Kalo kelen tɔnɔ fila don Keba. Diinɛ ta sira fɛ, minnu ye Mamadu diinɛ maaw ye, nin ye kalo belebele de y'olu bolo Keba. Kalo min a nafa tɛ ban fiyewu. Maa minnu kɛlen don ka silamɛ diinɛ matarafa, lahɔrɔma kalo belebeleba in a dugawu Keba a ti bin. I jija hali n'i sera ka tamaro den kelen sɔrɔ k'o di, i tɛgɛ ka gɛlɛn sa, nka tamaro den kelen ɲini k'o di maa dɔ. E yɛrɛ e bɛ jumɛn na fɔlɔ? Parce que aw ye jara sa fariw ye, aw bɛ seli fana. Aa ayiwa, komi aw ka ko ti suda, n tɛ nin kalo in ka ɲi dɛ. A diya filanan ye mun ye Keba? Yɛrɛma hɔrɔnya kalo don. Mali ale ka yɛrɛ ta, Modibo Keyita n'a tɔw u ye wulikajɔ min kɛ, o kɛra nin kalo in de fana kɔnɔna na Keba. Sɔgɔmada in na, an bɛna na kuma Daba Keyita denkɛ kan. N'a ka di i b'a fɔ Fatumata Kamara denkɛ, nka marakaw b'a fɔ ko Hatuma Kamara. N'i y'a mɛn yɔrɔ yɔrɔ ko Hatuma, o ye marakaw ye Keba. A bɛɛ ye Fatumata ni Fanta kelen ni Fati min ye han, nka e ta in ko tɛ dɛ. Ɔhɔ Keba, mɛ kalo tile 16, tile 16, maliyɛnw bɛ bɔ ka taasibila kɛ ka ɲɛsin Modibo Keyita ma. Modibo Keyita min somayɛlɛmana mɛ kalo tile 16 san 1977 Bamakɔ Kanpara ale kɔnɔna na. Keba, Modibo Keyita a ka fatuli tuma caman a bɛ maaw hakili lajigin, a bɛ maaw miiri janya. Keba, n y'o f'i ɲɛna yan, maa maa n'i ye fanga mara, a na f'i ye ɲuman kɛ, a na f'i ye kolon kɛ. Tarikutigiw ani anw yɛrɛ ye sɛgɛsɛgɛli min kɛ, Ala ni Alifa Umaru Konare n'a furumuso n'o ye Adamba Konare, olu ka fasiri mun bɛ sen na ani dasumusumulu, olu hukumu kɔnɔna na Keba, nin kalo in na an na maaw hakili lajigin an ka jamana taabolo dɔw la, waleyaba minnu kɛra n'o olu tolen don an ka tarikuw kɔnɔna na. Keba, Modibo Keyita ka fanga a kuma cayara. Modibo bɛ minɛ waati min Keba, fɛn caman fɔra a la, maa caman y'i ta fɔ, nka min ye tariku sɛbɛnnaw ye ani maa minnu ye fasirili kɛ ni ɲinini ni sɛgɛsɛgɛli ye, u y'a yira k'a fɔ ko min ye Modibo Keyita ka fanga bɛ bin waati min, waleya damadɔw bɛ yen, olu bɛ se ka kɛ a sababu ye Keba. O ye mun ni mun ye? O ye k'a fɔ min ye sɔrɔdasiw ye, olu kɔni minnu ye fanga ta, n'o ye Musa Tarawele n'a ka maaw ye, olu ko k'olu kun tɛ da la tuguni. Min ye milisiyɛn minnu tun bɛ yen, olu de kun talen don ka bila sanfɛ, ani fana maaw kannabila min tun ka d'u ye ani ka se k'u hakilina fɔ, k'o kun kow dɔgɔyara kosɛbɛ Modibo tile la. Milisi ale tun ye sen sɔrɔ kosɛbɛ ka tɛmɛ sɔrɔdasiw olu minnu tun bɛ yen kan u ka baara kɛcogo la Keba. I n'a fɔ min ye Bubakari Tarawele, ni ale ye tarikutigi ye, ale ye min fɔ, a ko ko min ye Musa Modibo Keyita ka tile la Keba, min bɛ se ka min bɛ se ka fɔ ka far'o kan fana, o ye k'a fɔ parti politiki a kun ka ca, nka kelen min tun bɛ yen n'o tun kɛlen don ka kɛ samalaɲɔ ye, o ye yɛrɛdiya ye, USRDA. Wa min ye politiki baara yɛrɛ nasira fɛ, ale yɛrɛ tilala ka kɛ parti politiki kelen ye min yelen don, min yangalen, min ka baaraw bɛ kɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ. Fanga ngwaradabaw olu caman bɛ yen, olu kun sen bɔra baaraw la pewu. Modibo Keyita yɛrɛ kɔni, an fanfɛ bolo fɛ yan, jamana ɲɛmaa tun bɛ yen, nka jamana ɲɛmaa caman tun bɛ yen minnu tun bɛ tali kɛ a la. Modibo Keyita ale kɔni ye fanga ngwaradabaw olu bali. Filidabo Sisoko ale tɔnu tun bɛ yen, parti progressiste o ɲɛmaaya tun b'a bolo, n'o ye PSP ye. Ale ma sɔn fiyewu Modibo ka kuntilenna ma, n'o ye sosiyali ye, si ye foroba k'o kɛ bɛɛ lajɛlen taabolo ye. Modibo tun y'o min ka baara bolo ye. Filidabo san 1962, ale ye ngwara da. Wa min ye Mali ye wari min bɔ, n'o ye sefa ye, ale ma sɔn o ma. U y'a minɛ k'a bila kaso la, ko sabula ani maa dɔw tun b'a fɛ ka fanga daraki kɛ Keba. Wa min ye o ko ye, o taara laban kasoladon na, kasoladon min ni kuntaala ma dɔn a la tuguni. Filidabo minɛna ka bila kaso la Keba, a taara Kidalikaw fɛ yen. Ala ye a ka kalifa minɛ a la k'a to yen san 1964. O kɔfɛ Modibo ka waati la, Keba, waleyaw nana gɛlɛya koyi. Min ye fɔnkɔɲɔgɔnkɔw ye, olu nana caya kosɛbɛ. I n'a fɔ Bubakari Tarawele, ni ale ye historien ye, a b'a fɔ an ɲɛna cogo min. A ko waati gɛlɛyalen kosɛbɛ, min ye Modibo Keyita ye, ale y'a bɔ a yɛrɛ la ka wasabulon k'o ci san kelen. Baara minnu tun kan ka kɛ wasabulon fɛ, ni sariyaw kan ka tɛmɛ yen sira fɛ, Modibo Keyita yɛrɛ tun bɛ k'o kɛ par ordonnance. O kɔrɔ, ni wasabulon to yen, sɛbɛn minnu bɛ ta ka baara kɛ ni a ye, jamana ka se ka ɲɛ sɔrɔ kow la. Wa min ye o nana ni gɛlɛya min ye, Keba, a yɛrɛ n'a ka parti kɔnɔmaw, u fɔra ɲɔgɔn kɔ. Historien min bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la, n'o o ye Bakari ye, ale ko fana ko waleya wɛrɛ bɛ yen, maa caman bɛ ɲinɛ o kɔ, ko nka k'o fana kan ka fara a kan. Min y'a to Modibo ka fanga binna, Keba, juin kalo tile 19 a n'a tile 20 san 1968, k'o y'a ye k'a fɔ ko waleya dɔw kɛra Welesebugukaw fɛ yen. Sɛnɛkɛlaw, olu sɛbɛkɔrɔ dimina. U tun bɛ musaka mun di ani ka ŋaniya yira min kɛ ka ɲɛsin foroba baaraw ma, olu murutira o ma. Min ye baara min tun bɛ kɛ sa yaasa ka se ka ɲɔ di OPAM ma, ko Wolosobugukaw, olu ye muruti boloda, sabula olu y'a yira sa k'a fɔ min ye feereli ye, o ka bɔ OPAM kelen na, olu ka se ka sira wɛrɛ sɔrɔ. Keba, min ye nin ko in ye, o nana kɛ ko ye, ko minnu nana fara fara ɲɔgɔn kan, min y'a to sa malidenw dɔw fana kun degunnen don kosɛbɛ. Olu yɛrɛ nana wulikajɔ boloda sa k'a ye k'a fɔ waleya min tun bɛ sen na, k'a kun kɛlen don ka degun se maa caman ma. O la, yiriwaliko kuma, cɛsiriko kuma, danayako kuma, baara min kun sigira Modibo Keyita fɛ, maaw kɔmasera ka kɔmakari baaraw kɛ. O nana ni waleya ye, waleya min y'a to sa sɔrɔko yɛrɛ nana gɛlɛya. Min ye fɔnkɔɲɔgɔnkɔ nana caya kosɛbɛ. Armée, ale kɔni sigilen kun tora ten, nka u tilara ka wuli k'u jɔ, Keba, ka min ye Modibo Keyita, k'ale minɛ novembre kalo tile 19 san 1968 san. Modibo a minɛnen o la, Keba, u y'a bila ka taa jamana kɔnɔna na han. Min ye sɔrɔdasi minnu y'a minɛ, u y'a yira sa k'a fɔ ko Modibo Keyita, daraja min b'a la, manja min b'a la, sanga min bɛ a la, a ka di jamanadenw ye cogo min, hali n'o y'a sɔrɔ fɔnkɔɲɔgɔnkɔ kun cayalen don, nka o tun tɛ u bolo sababu ye min n'a bɛ se ka bɔ fanga la, sabula a kun kan ka se ka lamɛnli kɛ. O la sa, min ye Modibo Keyita ye, u y'a bila ka taa jamana kɔnɔna na. Maa minnu bɛ yen sa, n'olu kɔni ye kudeta kɛ, n'o ye sɔrɔdasi 14 ye, Keba, olu y'u labɛn sa ka u ka tɔn tɔgɔ da ko comité militaire. O ɲɛmaaya, u y'o ta k'o di min ye lieutenant Musa Tarawele ma. Maa 14 bɛɛ lajɛlen tun ye duguma sɔrɔdasiw ye Modibo yɛrɛ tile la. Olu de nana sa k'a yira sa k'a fɔ Modibo la, an b'a ɲini i fɛ, baara min b'i bolo, n'o o ye socialisme ye, ka foroba k'u bila ɲɛ bɛɛ lajɛlen sanfɛ, i k'o falen i ni nɔfɛmaw, i k'a lajɛ i ka yɛlɛma don i ka kow la, yaasa min ye démocratie ye, o bɛ se ka sangalama cogo min na, an ka bɔ socialiste kɔnɔna na. Kibaruyadilaw ni sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ko ko min ye Musa Modibo Keyita ye, Keba, k'a ma sɔn dɛ. A ko ko pada, k'o ti kɛ. O la sa, Musa Tarawele, ale n'a nɔnaw, olu kɔni bɔra sa arajo la sa k'a fɔ k'olu ye fanga ta. Fanga ta in kɔfɛ sa, u ye Modibo kɔni bila ka taa Kidal ani Tawudeni ni Gawo. A ye yen kasow bɛɛ lajɛlen kɛ yan'u ka segin ka na n'a ye Bamakɔ yan, commando parachutiste ka camp kɔnɔ. A fatura yen de mɛ kalo tile 16 san 1977 san. Min ye Modibo Keyita ka fatuli ye, Keba, kuma caman bɛ fɔ a la, k'a daminɛ a minɛli la novembre kalo tile 19 ka taa se a ka fatuli ma mɛ kalo tile 13, tile 16. Modibo Keyita, ko min ye maa caman ye, u y'a yira sa k'a fɔ k'a minɛna ko b'a fɔ kasoden jugubaw bɛ minɛ cogo min. Min ye u y'a degun, u y'a tɔɔrɔ kosɛbɛ, waleyaw tara ka ɲɛsin a ma. Maaw nana ye k'a fɔ ko a jamanakuntigi kɔrɔ don, ani nin man kan, a y'a lajɛ a ka fiɲɛbɔda da a ma, sabula maa min don, a ye don damaw kɛ, a ye waleya caman kɛ, a ye fɛɛrɛ caman sigi sen kan, jamana bɛ se ka sanayɛlɛ sɔrɔ cogo min. Hali aw sɔrɔdasi minnu filɛ nin ye, aw bɛ fɛn caman na bi Ala ni Modibo sababu, aw kana ɲinɛ o kɔ. Diɲɛlatigɛ ye bi ani sini ye, a y'a hakili to aw yɛrɛ la. Lieutenant Musa n'a ka maaw, Keba, u nana arajo Mali la k'a yira bɛɛ lajɛlen na ko wa ko Modibo fanga k'o banna pewu. Min ye baara minnu tun kan ka sigi sen kan dugu kɔnɔnaw la, u ye maaw labɔ fa bɛɛ lajɛlen fɛ Bamakɔ, ka bɔlɔnw bɛɛ lajɛlen minɛ, ka kibaruya cari fa bɛɛ lajɛlen fɛ. Ko min ye Modibo fanga ye, ko a banna. Modibo ka kasoladon sa, o baaraw sigilen sen kan, u y'a ta ka taa n'a ye yɔrɔ caman na. N y'a fɔ n y'a fɔ ɲɛna cogo min na, Kidalikaw fɛ yen, yen kɔni, aa, Keba, ko yen kaso kun ka gɛlɛn dɛ. O la sa, i bɛ Asimi kɔrɔba dɔn wa? E yɛrɛ kɔni, e ti maa si dɔn jamana in kɔnɔ yan. I ka bɔn Asimi Sulemani Danbele kuma lamɛn ka ɲɛ dɛ, o ye kolonɛli de ye. Asimi Sulemani Danbele min bɛ perezidanya la bi, a tɔgɔ dalen don o de la. Agibu Danbele, n'a b'a wele ko Junior, o fa de ye Asimi Sulemani Danbele ye. Donc Asimi kɔrɔba colonel, ale de ye livre dɔ sɛbɛn ko Transfert définitif. N t'a dɔn n'i ye livre in tɔgɔ mɛn, i n'i ka ko bɛɛ, i y'o tɔgɔ mɛn o, parce que aw jara sa o, aw b'ale kalan. Asimi ka Transfert définitif de kɔnɔ, a ko ko Modibo Keyita ka minɛli Musa Tarawele fɛ, k'a bilara gɛlɛyaba de kɔnɔna na, sabula min ye jamanakuntigi kɔrɔ kun don, a kun ka gɛlɛ a ka to tancogo la k'a sɔrɔ a ma kiiri foyi ma kɛ ale tun bolo. O kun tɛ ko ye ko min ka ɲi. Min ye Modibo Keyita ye, funteni, nɛnɛ, gɔngɔn, cɛncɛn, fɛn bɛɛ lajɛlen, a y'o bɛɛ lajɛlen ye a ɲɛ na k'a to Kidali ni Gawo kasobon ni kɔnɔna na ani Tawudeniw. Maa min don ko a ka jɔyɔrɔ kama, Asimi Sulemani Danbele ko a n'o man kan. O la sa, ko u y'a lajɛ sa k'a fɔ u ka segin ka na n'a ye Bamakɔ yan, yaasa a bɛ se k'a ka kaso tɔ kɛ cogo min na. Nka yann'o cɛ, u y'a lataa Gawo danganda la ka so dɔ jɔ, kin min bɛ n'o ye château ye, yaasa ka waati damadɔ kɛ yen. Min ye Asimi Sulemani Danbele ye, a ko ko du dɔ kɔni jɔra a ye, du min n'u y'o jɔ Gawo kɛrɛfɛla la, ka tila ka kaye sigi sen kan, kaye min b'a to ani commandement maaw bɛ kuma k'a to Gawo kɔnɔna na. Min ye maaw ye, olu fana dira sa yaasa a mago ɲɛ bɛ fɛn minnu sɔrɔ, a mago bɛ ɲɛ fɛn minnu na k'a to Gawokaw fɛ, a ka se ka olu sɔrɔ. Musaka kɛrɛnkɛrɛnnen fana kun bilara sen kan yaasa Modibo bɛ se ka minɛ cogo min na ka ɲɛ k'a to a ka kaso in kɔnɔna na. Ko nka o bɛɛ n'a ta, min ye dɔgɔtɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ye, o de tun bɛ bɔ Bamakɔ yan tuma bɛɛ. Keba, pankurun b'o ta caw ka t'o jigin, o bɛ taa Modibo Keyita lajɛ i n'a fɔ banabagatɔ kɛrɛnkɛrɛnnen o bɛ lajɛ cogo min. Asimi Sulemani Danbele ka livre kɔnɔna, n'o ye Transfert définitif ye, a ko ko Modibo ka minɛli ye ko nana gɛlɛya, sabula a ka kɛnɛya ko nana gɛlɛya, jɔrɔnaw nana kɛ a la. O la sa, don dɔ la sɔgɔma, u y'u sen teliya joona ka bɔ n'a ye dɔgɔtɔrɔso la yɔrɔ min, ka na ni a ye Bamakɔ yan, min ye parachutiste ka camp kɔnɔna na Jikɔrɔni, ka taa bila yen. Asimi Danbele ka livre kɔnɔna na, a ko ko kabini Modibo kɔni nana Bamakɔ yan, ko min ye dɔgɔtɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen, u y'o bila a kan. Nka Keba, ko fatɔ furakɛla de taara a lajɛ dɛ. Maa min bɛ fatɔw furakɛ, k'u y'o de bila ka taa Modibo lajɛ. Nka a tigi tɔgɔ, Asimi ko ko ale t'o fɔ a ka livre kɔnɔ. Nka min ye dugulenw ye ani maa minnu bɛ ko ninnu kalama, Keba, ko olu b'o dɔn. K'a nana, a ko ko président, i ni sɔgɔma, kana jɔrɔ dɛ, ne de y'i ka dɔgɔtɔrɔ ye sisan, i bɛ se k'i hakili latigɛ kuma ni kuma, ne de bɛna na i lajɛ, min ye i ka ko cogo ye, ka se k'a dɔn k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ bana a bɛ se ka bɔ i farikolo la cogo min na. Min ye Modibo ye, a bɔra Gawo cogo la sa ka na i yɛrɛ sɔrɔ Bamakɔ yan fo ka taa s'a ka fatuli ma. Keba, fatuli ko kun caman fana b'o la dɛ. Transfert définitif kɔnɔna na, u ko ko dɔw ko ko Modibo ko dusukasi ani ɲɛnɛfin ale ni kamanagan, k'o de ye kɛra a sababu ye. Sunkalo Samakɛ, ale ka livre kɔnɔ Ma vie de soldat, ale ko ko Modibo bɛ nana tuma min na ka na bila camp para kɔnɔ, Keba, ko ale ko a furumuso ma k'o kelen pe de bɛ Modibo ka dumuni bɛɛ tobi, maa si kan'a tobi. Min ye a ka sɔrɔdasi dɔ bɛ yen, a ko k'o kelen pe de fana bɛ taa dumuni di Modibo ma. Ko la ko ni ko kɛra, a taa n'a bila na dɔn. Colonel Asimi ka livre kɔnɔna na, n'o ye Asimi Sulemani Danbele ye, Transfert définitif, ale y'a yira a ka gafe fana kɔnɔ ko min ye président Modibo ye, ko tiɲɛ ka fɔ koyi, ko a y'a ɲini yan'a ka fatu, Keba, k'u ka lemurukumuni ɲini ka d'a ma, walima vinaigre, walima nɔnɔkumu, ko kumumafɛn dɔ, k'a bɛ fɛ k'o min koyi. Nka o kɔni ma se ka sɔrɔ ka di Modibo ma. I n'a fɔ Asimi y'a sɛbɛn cogo min, ko maa caman y'a yira sa k'a fɔ ko Modibo kɔni fara k'a to kaso la, Keba, ko sabula ko n'i ye a jateminɛ Ko mɔni de kun ka di Modibo ye kosɛbɛ. A tun bɛ mɔni min sufɛ ka tila ka mɔni min sɔgɔma. Dɔw y'a yira sa k'a fɔ ko e ko poison ma kɛ mɔni na ko k'o d'a ma wa? Ko sabula kabini a ye mɔni min, min ye sunkalo ye, Ma vie de soldat kɔnɔna na, ale ko ko ale ka cɛ min bɛ Modibo lakɔlɔsi, k'o bolila ka taa ale nɔfɛ sɔgɔmada joona la, ko mon capitaine, mon capitaine, ko na Modibo lajɛ koyi, ko Modibo daji bɛ ka bɔ, Modibo bɔra ka bin ka bɔ li kan. Sunkalo ko ko ale ye Modibo ta, ko bamanankan na k'a bɛ fɔ min ma ko sanfa dugufa, k'o de ye Modibo ye, cɛjan selen don, ale y'a da sen kan, ko Modibo, Modibo y'a quoi? Modibo tɛ ka kuma, a b'a fɛ ka kuma, a dɛsɛra ka kuma, daji kɔni bɛ ka bɔ, a daji bɛ ka kanga. Min ye Asimi ye, n'o ye Asimi Danbele ye, o ko ko min ye sɔrɔ dɔgɔtɔrɔkɛ min tun bilalen don a ka bolo kan Keba, aa ko Sunkalo ko k'ale taara o nɔfɛ, ni o ye dɔgɔtɔrɔ min tun kan ka bɛ ka furakɛli kɛ, k'ale taara o nɔfɛ ka na k'u ka n'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ. Ɔ Keba ma ɲɛ min kɔ, Modibo fatura. Nka Sunkalo ko a ka gafe kɔnɔna na ko don dɔ la ale ye Modibo ye, a sigilen don, a bɛ ka miiri, a bɛ ka taasi, k'ale y'a ɲininka ko Modibo ko mun bɛ yen? Ko Modibo k'a ma k'a ba ɲɛnɛfin b'a la. Ale Sunkalo, ale y'i ka mɔbili ta o la ka taa Modibo ba nɔfɛ ka na ka n'a yira a la, u ka ɲɔgɔn ye, u ka kuma, a ka tila ka taa musokɔrɔba bila a ka so. Ko a y'a fɔ Modibo ɲɛna fana k'a ka don nakɔ kɔnɔ, ni tamati de ka d'a ye, ni kɔngɔn ka d'a ye, ni saladi ka d'a ye, a k'o tigɛ, nka a kana sɔn fiyewu a ka nakɔla baara kɛ, sabula a n'o man kan, o mɔgɔ tɛ. Keba, nin cɛba in ni ne fatura nin cogoya in na tan, min ye Modibo ka fatuli kɔfɛ, k'an bɛ se ka mun fɔ n'a taara k'o to san 8 jamanakuntigiya baara kɔfɛ? Keba, o san 8 jamanakuntigiya baara in kɔfɛ, ko Modibo taara ka fɛn fɔlɔ mun to, journaliste min bɛ yen n'o ye Dawuda Tegete, n'a bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la, ale ko ko Modibo yɛrɛ ka taabolo, Modibo ka ko kɛcogo, Modibo ka danaya n'a ka tilennenya n'a ka laadiriya, Modibo ka faso kanu a n'a ka kɛlɛ min n'a y'o kɛ Mali ye ka Mali bila sira kelen kan, a n'a tɔɲɔgɔnw n'o sera kɛ yɛrɛma hɔrɔnya ye, k'o ye ko ye min tɛ se ka bɔ maa si kɔnɔ. Dawuda Tegete ko ko min ye Modibo Keyita ye, ko farafinna ka kelenya ɲinini cɛba don, minnu y'o sɛbɛnw sɛbɛn, minnu y'o fasiriw kɛ, minnu y'o labɛnw kɛ fo ka taa se farafinna ka se ka kɛ kelen ye, o labɛnw k'olu baaraw sigi sen kan. O de la sa, ko min ye Modibo Keyita ye, Mali a kɛlen k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta dɔgɔkun kelen kɔfɛ, Nations Unies n'o ye diɲɛ seleke naani tɔnba ye, o ye Mali lakodɔn. O la sa, an ka jamana minisiri min tun bɛ yen n'o b'a ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna, Barima Bokum, a y'o bila ka taa Nations Unies na k'a ka taa fɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko ni Kore ye 2 ye, Allemagne ye 2 ye, Vietnam ye 2 ye, k'an kana an sigi a kan ko diɲɛ kɔnɔna na ko lafiya bɛ na koyi. Docteur Sidi Uldu Bara, ni ale ye ɲininikɛla ye, ale ye nin kuma in fana sɛbɛntiya k'a yira k'a fɔ ko Modibo Keyita k'a kɔni ye fɛn min to a kɔ ni ale tɛ ɲinɛ o kɔ fiyewu, k'o ye Mali wolomasiri tabaw ye, sabula o sigicogo, o baara kɛcogo, ale yɛrɛ ka segin ka bɔ ka na ka bɔ Senegalikaw fɛ yen k'a gɛn ka tila ka na baara kɛ ka baara sigi sen kan ka sɔrɔdasiw sɔrɔ, k'o ye koba ye. Ko wa ko Mali kɛlen ka sɔrɔdasiw sɔrɔ, dafɛ jamana fɛn fɛn tun bɛ yen n'o tun bɛ gɛlɛya la, Mali ye olu dɛmɛ u bɛ se k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya ta, ko Algérie ye o misali ye. Min ye docteur Bara ye, a ko ko min ye Mali ye a waati, an jɔyɔrɔ tun ka bon, wa min ye bi halisa Mali bɛ ka bonya min sɔrɔ, o ye Modibo Keyita ye baara min kɛ ka taa an ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ baaraw hukumu kɔnɔna na. Ko sabula Modibo kunta kun ye min ye, teriya jɛjɛ ani jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ, nafa ɲini ko kuma tun tɛ, ka nata da maa kan o kun tɛ. Min ye farafinna ka kelenya tɔnba sigili la, o de y'a to a bonyana kosɛbɛ. Wa min ye hali Portugais ye ka taa se Afrique du Sud ma, Modibo ye ninnu bɛɛ lajɛlen dɛmɛ koyi. Ko sabula Mali a don diɲɛ seleke naani tɔn na san 1966 san, ko ka taa se Modibo minɛli ma, jɔyɔrɔ min tun bɛ Mali bolo, o tun ye jɔyɔrɔba ye. Wa jamana min kun don fana, a kun lamɛnnen don farafinna ani diɲɛ fan 14 bɛɛ fɛ. Bɛɛ tun b'i sigi ko Mali kumakan, Mali taabolo, jɛkulu minnu bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko non-alliés, Mali tun bɛ o de la. A ka bonya, a ka karama, a n'a ka laɲini tun ye min ye, Modibo tun tɛ fɛ maa wɛrɛ k'i da don an ka jamana kɔnɔ kumaw la dɛ. A kun tɛ fɛ an ka jamana kɔnɔ kow ka kɛ ko wɛrɛ ye. Maliyɛn minnu bɛ yen ani jamanaden minnu bɛ yen n'olu tɔɔrɔlen, a ka kɛlɛ ɲɛsira olu ma ka baara kɛ yaasa olu bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na. Maa min don, a daraja tun bɛ a la, makama tun bɛ a la. Waati min na Modibo tun bɛ jamanakuntigiya la, Keba, Lasigidenso 17, o de tun bɛ Mali kɔnɔna na yan. Min ye baara ɲɔgɔnya tun bɛ Mali ni jamana min cɛ, a bɛ se jamana 49 ma. Olu bɛɛ lajɛlen fana tun bɛ baara la yan. Ko ni maa bɛ se k'i da don Modibo ka fɛn na fana, min ye a taara ka tiɲɛ min to, k'o ye musaka ye, o ye wari ye, o ye baaraw ye. Ko sabula SOMIEXiw, ka taa se izinibaw ma, ka taa se avion ma, ka taa se pankurujigikɛnɛ ma, ka taa se tamati dilanyɔrɔw ni yiriden dilanyɔrɔw ni kalankɛyɔrɔw ma, fɛn minnu yɛrɛ tun bɛ yen n'o tun bɛ ba la kosɛbɛ, k'o tun ye kalan ye. A waati an ka ekɔli karamɔgɔw de tun bɛ taa diɲɛ fan 14 ka taa kalan kɛ maaw kunna. Ko ni maa kan k'i hakili to fɛn na Modibo Keyita ko la Keba, k'o ye nin ko belebelebaw ye ka jamana sigi sen kan, sen min na siniɲɛsigi bɛ se ka k'a la, ka kalan sinsin, kalan minnu fana n'o b'a to denmisɛnninw bɛ se ka baara sɔrɔ, colo colo bɛ se ka ban cogo min, min ye jamana yɛrɛ ye k'a kundama bɛn ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen kundama ye, maa si kana se ka ɲugun an na. Ko wa ko diɲɛ kɔnɔ a kun ka gɛlɛn i ka Modibo ye jɛkulu la, ko jɛkulu min kun t'a sago sɔrɔ laɲiniw kɔnɔna na, k'a sababuya k'a ka kow o faamucogo a n'a ka baara kɛcogo ye. Kaba ko nka ko maa si ma man di i ka so, i kɛra cogo o cogo i ka mangoya bɛ bɔ i ka so de. Diɲɛ kɛr'i fɛ cogo o cogo, i k'a bila i kunna k'i ka garisigɛ i ka so de ye. Keba, i ni maaw bɛnna cogo o cogo, i bɛ baarakɛyɔrɔ la cogo o cogo, i tanunen don cogo o cogo, i ko ka di diɲɛ ye cogo o cogo, i hakili to i ka denbaya la, i hakili to i balimaw la, i hakili to i sinjiw la. Ni maa tɛ yen don min, olu de bɛ kɛ yen. Modibo k'a y'o baara kɛ, sabula fa ni ba a y'i se bɛɛ lajɛlen kɛ, limanaw ni kabilaw a ye baara bɛɛ lajɛlen kɛ olu ye. Wa min ye Modibo Keyita ye, a ma kɛ maa ye min kɛra bolokɔfɛ maa ye, sabula a tun ye baara minnu sigi sen kan, olu y'a to jamana in ka se ka ŋunanfan sɔrɔ. Wa halisa o daraja n'o bonya, o de bɛ Mali jamanaba in kan, min bɛ se ka sinsin bi. Taabolo saba, maa kan'i da don Mali kɔnɔ kuma na. Malidenw ka hakɛ ye min ye, k'o ta k'o don bɛrɛ la. Mali ni diɲɛ, an ka kuma, an ka baara, an ka nafa bɛ min na, aw k'o sɔrɔ, an fana k'an ta sɔrɔ. Keba, o de tun ye Daba Keyita den, Atuma Kamara denkɛ, ale taabolo ye, a n'a tɔɲɔgɔnw ani maa caman jɛra ka baara kɛ. Keba, n'i ye perezan ye, i kelen tɛ koyi, i kelen tɛ se. Maa kan'i nɛgɛn, maa kan'i a nɛn don i tulo kɔrɔ, i kelen tɛ se bi, i kelen tɛ se sini. O de la an b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna yan don o don, Keba, n'i ye maa min ye jamanakuntigiya la, sugandili o ye jabaru masa ye, nka lawaleyali o ye adamadenw ye dɛ. Ala ka sababu ɲuman k'an ye.